balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ani ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru de di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na novembre kalo tile 29 ka taa bila karidon na décembre kalo tile 5 dolo jate la kawla kalo sabanan tile 7 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila kawla kalo sabanan tile 13 la doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na n'o ye sagittaire mɔgɔw ka dolo ye an bɛ sagittaire mɔgɔw ka wagati de la ni wagati in kɔnɔna na doloba min nɔrɔ barikalen don o de ye Jupiter ye ni an yɛrɛ b'a wele ko fintɔn ni arabu ko mushtari o mushtari dolo in ale nɔrɔ de barikalen don dugumakolo kan ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wulikajɔ bɛna diya mɔgɔ minnu ye kosɛbɛ mɔgɔ minnu ka wulikajɔ barika bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ninsodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn kunbɛw olu barikalen don aw ka ko la sigika kumaw aw ni mɔgɔ kuraw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se aw yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw ma sigikafɔw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna hakilina ɲuman minnu sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko a sababu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ sigika kuma na aw ka hakili kɛ ka baara kɛ ni o kumakan ninnu o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bilasira kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma garisɛgɛ balilenw aw bɛ se k'aw jigi da olu kan dɔgɔkun ti dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fariganw olu kun dalen don aw kan ni aw bɛ se aw ka se k'aw basigi aw ka se k'aw yɛrɛ lakana kosɛbɛ kamasɔrɔ farigan ninnu bɛna se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ garisɛgɛ siraw olu lagosilen tɛ ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se wulikajɔ aw k'o banba k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa kuma minnu de bɛna fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw kana se ka kala sɛmɛ o kuma ninnu bɛɛ la kamasɔrɔ mɔgɔw kun dalen don aw kan mɔgɔ minnu bɛna kɛ sababu ye ka aw ni dungɔ kuma fɔ aw ye aw yɛrɛ bolofɛnw nɔfɛ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka taa bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko banamini o fanga de ka bon k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ examen na walima mɔgɔ minnu bɛ concours la ka bɛn ni wagati in ma ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma sira banamini b'aw ka sira kan dibi b'aw ka sira kan a ka di aw ye ko aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya min na dɔgɔkun kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la layidukanw olu tɛna bɔ a sira ma ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛw olu kɔ donnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka kɛnɛya o sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw n'aw bɛ se fo aw ka muɲu ka sabali fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasosodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye aw ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamuya cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don o la kamasɔrɔ aw dalakan o barikalen tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka se aw dusu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera kamasɔrɔ aw ka kumaw o bɛ se ka mɔgɔw aw kanu ɲɔgɔn walima aw furu ɲɔgɔn dusu bɔ fo ka taa se aw denw ma aw dalakan barikalen tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma
ni aw bɛ se aw ka hakili to aw yɛrɛ la nka k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛna se ka kibaruya sɔrɔ kibaruya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka siniɲɛsigi ani don nataw ɲɛsigi ka se ka olu di aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juye kalo tile 21 na ka n'a bila uti kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Iburahima ka so samiya kalo 2nan denw lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw ɲɛsinen don aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko ni aw ye gɛlɛya min sɔrɔ fo n'o sababu bɔla aw yɛrɛ la kamasɔrɔ ni aw ko aw bɛ mɔgɔw de mara ni fanga ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun bɛ se ka kɛ birisa ɲagami ye aw bolo aw bɛ cogoya min na aw ka to o cogoya la aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ garisigɛw olu sira jɔlen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban kumakanw yɔrɔjanfɛ kibaruw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ɲɔgɔn kunbɛw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw kelen ye ka lagosi min sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na fo n'o sababu bɔla aw yɛrɛ la ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ uti kalo tile 23 ka n'a bila desanburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isa ka so samiya kalo 3nan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma badamini o bɛ aw ka sira kan ni aw bɛ se ko aw ka ko ni aw yɛrɛ ye fitinin min bɛ aw bolo fana aw ka hakili to o la kamasɔrɔ aw bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw ka musakaw kɛ cogoya la n'o tɛ aw bɛna aw bolo su aw yɛrɛ ɲɛna kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban ka girin ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la wa aw kɔni ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ nka kumakanw fana olu barikalen don nka laɲiniw ka se ka sabati ka kɛ aw sago ye ko gɛlɛya de bɛ don o la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban ni aw bɛ se aw ka aw hakili sigi ka se ka kun aw yɛrɛ bana min bɛ aw ka sira kan ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawula kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Umaru ka so furuso denw balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko caman bɛna ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka a ko jɛngɛnenw de ka ca ni aw bɛ se aw ka aw hakili sigi ka se ka baara kɛ ni hakili ye kamasɔrɔ ni aw ye ko jɛngɛnen ninnu ta ka se ka baara kɛ n'a ye ko aw bɛna aw yɛrɛ cogo nafa foyi tɛna sɔrɔ a ko ninnu na aw bolo ni tɔgɔ tiɲɛw ani lagosi tɛ o kɔrɔ b'a yira aw kana don ko jɛngɛnen da fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se aw ka kow kɛcogo la n'o tɛ aw yɛrɛ bɛna aw bolo su aw yɛrɛ ɲɛna dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka ni fɛn min sudara mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la teri minnu ɲɛsinnen don aw ma hakilina ɲuman t'o kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma o bɛna se ka aw bila ko la ko min man di aw yɛrɛ ye nka nata nɔfɛ ni aw natala nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔrɔn o ye kungo ye ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so kawula kalo 2nan denw buntenu scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw lamɛnnen don kosɛbɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wasaw ni wulikajɔw olu ka di aw la jaabi ɲuman aw bɛ se ka olu sɔrɔ aw ka ko laban na dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw dalakan de barikalen don wa dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca la ni aw ye wulikajɔw banba ka sɔrɔ nɔfɛ aw yɛrɛ dalakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ caman lase aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da garisigɛw kan nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila desanburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagitaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Alahu Taala ka so kawula kalo 3nan denw sagitaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw hakilisigi walew olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wulikajɔw olu siraw olu ka di aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mankanw olu kɔdonnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ani lagosiw olu kɔdonnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ aw ka fanga a n'aw ka wulikajɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka kan ni mɔgɔ minnu ye dugutagakɛlaw ye ninnu na ani mɔbili bolilaw ye ninnu na
olu ka se ka hakili to u yɛrɛ la kama sɔrɔ teliya kojugu bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana minin don aw ka sira kan ka se ka na ni sumaya wale ye aw ka kow la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma capricorne masasodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa solomana ka so capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fariganw olu de bɛ aw kun kan ani sumaya walew olu b'aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ a ka di aw ye aw ka se ka wulikajɔ banba cogoya min na ko sumaya bɛna don o la kama sɔrɔ a ka di aw ye ko ka tɛmɛ cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don olu la nka mɔgɔ kuraw olu kun dalen don aw kan kibaruyaw olu kɔni siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka donta o de fanga ka dɔgɔ bɔta o fanga ka ca kosɛbɛ ni aw bɛ se aw ka hakili to aw yɛrɛ la min bɛ aw bolo ni aw y'a hakili to o la fɛn min bari ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni hakili to o la a bɛ se ka kɛ dɔgɔkun bɛ tɛmɛ e bolo nɔgɔya la nka ni aw ye o kɛ cogo dɔ la k'a sababu kɛ musaka kɛcogoya ye gɛlɛya bɛ se ka don olu la dɔgɔkun kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a f'olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala badara ali ka so verseau kawla kalo fonɛnɛ kalo filanan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mankanw de bɛ aw kun kan kama sɔrɔ aw ni mɔgɔ minnu bɛna ɲɔgɔn ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na olu caman tɛ aw ni aw ka se a ka ko kɛcogo la wa ko fitinin a bɛ se ka taa ka aw bolo da ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mankanw kun de dalen don aw kan aw ka dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka aw labɔ dɔgɔkun gɛlɛya kɔnɔna na aw yɛrɛ ka bolola sarakaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ala deliw barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw yɛrɛ ka wulikajɔ kɛ ka se ka ala deliw kɛ aw yɛrɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw mana juru don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ don olu sɔrɔli la kosɛbɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ aw ka jɛ a kɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhu ka so fonɛnɛ kalo sabanan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni nisɔndiyaw olu ɲɛsinen don aw ma kibaruya dumanw kibaruya nafamaw olu ɲɛsinen don aw ma nka sɔrɔ siraw o ka dɔgɔ garisɛgɛ donta de ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wasaw ni yɛlɛdaw ani hakilina kuraw aw bɛ se ka olu sɔrɔ wa mɔgɔ minnu bɛnna ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma n'u ye ko kura daminɛ ka bɛn ni wagati ma a bɛ kɛ nin y'u ka ko kura daminɛ wagati ye u bɛ se ka wasa sɔrɔ o la a bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ni muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni ne tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye kunnafoni min bɛ yen ni an bɛna o da bɛɛ lajɛlen tulo kan mɔgɔ minnu bɛna sagittaire ma sagittaire minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la mɔgɔ minnu bangena ka bɛn ni wagati ma u kan k'u hakili to u yɛrɛ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mercredi don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kan k'u hakili to u yɛrɛ la kama sɔrɔ 7h ni 8h furancɛ n'u ye kasara sɔrɔ a kasara bɛ taa k'u bolo da a wagati filanan o ye 14h ani 15h furancɛ n'u ye kasara sɔrɔ a bɛ taa k'u bolo da ni fɛn min ye ninnu sɔrɔ ni wagati in kɔnɔna na kojugu sira ma a bɛ taa ka u bolo da a bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ bila u la ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni u y'u hakili to u yɛrɛ la ka bɛn ni wagati fila in ma a bɛ kɛ sababu ye ka basigi don u ka ko la. An bɛ ni kunnafoni ninnu lase aw ma aw denkɛ a n'aw balimakɛ professeur Usumani Herigi Jakite kunnafoniya bɛ mɔgɔ min bolo ka se ka ɲininkali kɛ walima n'i b'a fɛ ka ko kura daminɛ ka se ka wagati ɲumanw f'i ye i bɛ se ka an wele 73 35 28 89 ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la aw k'an bɛn n ti bɔ kɛnɛ kɔnɔ fiyewu ni ma n karamɔgɔkɛ ani mɔkɛ fo karamɔgɔ Mamadu Dawu Kucala n ka foli bɛ a ye n'ale yɛrɛ ye dolo karamɔgɔ ye
n ka foli b'a ye Kucala n ka foli bɛ Kucala ka bɛɛ lajɛlen a tɔgɔ la an b'a fo la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na